Ni ɲɛni de don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, k'i kana ale Ala kɛ maniyala ye i n'o baara cɛ. I kalenni min kɛra Ala la, kana o don i ni baara ɲuman cɛ. A ka ɲi sa, an tɛ taa parce que an fɔra ko kuma ninnu ko an ka a walawala. Walawala. An bɛ taa. A walawala. Parce que a ko ka gɛlɛn quoi, kuma dɔw mago bɛ ɲɛfɔli la. N'i y'a ɲɛfɔ, a bɛ taa yɛlɛ dɔ joli kan. A walawala. Ko kana Ala don i ni ko ɲuman cɛ, a kɔrɔ ye di? An bɛ yɛrɛ danga min na Mali la yan, an bɛ kali ka siɲɛ min na Mali la yan. Ɔ, ne ye n kali, n ye n danga, an ko ta Ala ka nin kan na, kuranɛ ka nin kan na, foyi ti k'i la ni Ala sɔnna. O de fɔr'i ye ko hɛrɛ baara min n'i y'a laɲini k'i b'a fɛ k'a kɛ, a kɛ. I ye kaleni min kɛ ka kɔrɔ, Ala yɛrɛ de kan ye nin ye ko a kana kaleni don a ni baara ɲuman kɛli cɛ. Ɔ, n'a sɔrɔ ko halisa i kale ko min kan, i b'a dɔn ko o de ye ɲuman ye, problème tɛ yen o. Nka a nana bange e ye sisan ko i kale k'i bɛ to ko min na, walima i kale k'i bɛ ko min kɛ, wali i kale k'i tɛ ko min kɛ, a bangena e ye sisan ko i kale na min kan, o de tɛ sawaba ye. O kɔrɔ ye k'o ye kojugu ye sisan. I bɛna kalenkan wuli ka taa min ma sisan, o de tɛ ɲuman ye wa? Ɔ, nin de ye Ala yɛrɛ de kan ye, Ala min bɛ dangakanw minɛ. N'i yɛrɛ danga, a tɛ se ka fɛn ti k'i la o, fo ni Ala ye danga minɛ. N'i yɛrɛ danga, i mana fɛn o fɛn fɔ, ni ne ye nin ko in kɛ, Ala ka nin kɛ n na, Ala ka nin kɛ n na. Wa e kun hakili la k'i b'a la k'i yɛrɛ danga ko ɲuman de kan, nka e nana ye k'a fɔ ko in hɛrɛ t'a la bilen. Nka Ala ko ko wala n tɛ foyi k'i la. I k'i tɛ ko min kɛ, a kɛ, foyi t'i sɔrɔ ni Ala sɔnna. I k'i bɛ ko min kɛ, a kɛ, foyi t'i sɔrɔ. Aa, nin ye Ala yɛrɛ de kumakan ye dɛ. Maa caman balan bɛ ko caman na k'olu y'u kale Ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam. Ne ko e ka kaleni ye mun ye Ala kira ta kɛrɛfɛ? Ala kira ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko ale yɛrɛ bi kale ko dɔ kɛli kan, ko nka a bɛ tila ka taa ye k'a fɔ hɛrɛ bɛ dɔ wɛrɛ kɛcogo wɛrɛ la ka tɛmɛ ale y'i kale min kan kan, ko ale yɛrɛ b'a ka kaleni kɛfara bɔ, hɛrɛ bɛ min na a b'o kɛ. Ɛ, k'i kale k'i danga k'i b'i ka wari bɔ k'a don k'a kɛ ka diinɛ dɛmɛ. Bon, sisan i ka wari t'a la ka diinɛ dɛmɛ bilen, a b'a la ka diinɛ de walo. Dangali b'o la bilen, o bɛ minɛ e ka wari. E tun y'i kale fo ka t'i sa n'i y'i ka wari dili dabila nin ko in na, parce que a b'a la ka diinɛ dɛmɛ. Sisan a bɛ ka diinɛ walo ka fili. Aa, mana Ala de y'i wele dɛ k'i kana kale ni, parce que n ye n bolo da kuranɛ kan, n ye n kale, n ye n yɛrɛ danga, ko i bɛɛ bɛ segin Ala de ma dɛ. Kuranɛ ye Ala kumakan. O bolo da kuranɛ kan yɛrɛ, an b'a kɛ, an kɔni b'a kɛ. T'a fɔ a tɛ bɛn dɛ, mais suna kɔni tɛ, kaleni taabolo tɛ. Nka komi yan mɔgɔw bɛ o de bɛ kaleni bonya mɔgɔw bolo, o de y'a to an b'a kɛ. Ne m'a fɔ fɛn b'a kɛli la dɛ, nka sahabaw ni salafu taabolo kɔni tɛ. Nka ka kali kuranɛ yɛrɛ la, dɔnnibaw ko gasi t'a la, parce que kuranɛ ye Ala kumakan de. Nka n kɔni bɛ min dɔn n'a danganiya bɛ n yɔrɔ, ni Ala sɔnna a ma, i kali ko o ko kan, n'i danganiyara kan ko sɛbɛ ko tɛ, n'i ye kaleni to i n'a cɛ, i bɛ yɛrɛ nɛgɛ la dɛ, i bɛ yɛrɛ malasa la dɛ. Ɛ, n k'o de tun bɛ fɔ an fɛ yan ka kɔrɔ ko don kɔmɔ na bɛ ko bɔ kɔmɔ na tɛ. Nka mɔ nka kɔmɔkuntigiw kɛra alimamiw ye o, foyi m'u sɔrɔ. O tun bɛ fɔ yan ka kɔrɔ ko don kɔmɔ na bɛ ko bɔ kɔmɔ na tɛ. Madamu bɔra kɔmɔ na laban. Ah bon, nin ko ninnu yɛrɛ fana filɛ nin diɲɛ laban ko minnu filɛ senna an fɛ yan, ni u bɛ mɔgɔw nɛgɛ k'u kali, nka olu yɛrɛ tɛ kali. N'o tɛ, kaleni in filɛ, kaleni in kan ka kɛ fan fila de ye. An y'a ɲɛfɔ yan ka kɔrɔ. Ni karamɔgɔ n'i ko mɔgɔw k'u kali, u t'i janfa, i yɛrɛ b'i kali o yɔrɔ kelen in na k'i bolo da kuranɛ kan. Ni ne fana ye aw janfa ka Ala ko sira bila ni aw ye, k'a ka wari minɛ k'a don sira wɛrɛ fɛ min tɛ Ala ka diinɛ ye. Ala ni kuranɛ ka ale fana ta tiɲɛ, o de kan ka O t'o kɛ dɛ. A delila ka karamɔgɔ dɔ ye k'o kɛ bali la bali, hali ni kalanden min tora k'a d'a kan ko tant que nin tɔn in bɛ Ala ko sira kan, n'i y'o fara a kan, karamɔgɔ b'a fɔ k'i sigara a la. E tɛ, au moins o kɔni kan ka fara a kan. Ne ye tant que nin tɔn in bɛ Ala ko sira kan, tant que nin ko in bɛ Ala ko sira kan, n'i y'a janfa, nka dulon yɔrɔ foyi t'a la fo k'i i yɛrɛ danga dɔrɔn, k'i buruju danga. Bon, o kɛn bɛ ka maa dɔw siran wa. Kuma bɛɛ ni dɔ k'a bɛ b'u bagabaga, k'u bagabaga, aa, i hakili t'i ka layidu la dɛ, i hakili t'i ka dangaw la dɛ, t'i ci fɛ foyi ye. Karamɔgɔkɛ, n karamɔgɔkɛ, a mɔgɔ kɔrɔw caman de bɛ yan, caman tɛ sɔn k'a yɛrɛ fɔ dɛ, an b'u dɔn koyi. Tɔn tɔn tɔnden kɔrɔw caman bɛ yan, tɔn bɛɛ mɔgɔ dɔ b'an fɛ yan ni Ala sɔnna. Wala dɔw, mɔgɔw tɛ sɔn, mɔgɔw tɛ sɔn u ka dɔn de, a caman t'a yɛrɛ fɔ dɛ. N'o tɛ tɔnden kɔrɔw b'an fɛ yɛrɛ, ni fɛn ma far'u kan, u bɔlen foyi ma b'u la. Walayi, a bɛɛ de yiriwara, a bɛɛ lafiyara, parce que ɛ ko yɛrɛ mana kɛ, e yɛrɛ ni t'i ta ye, i ka nafolo t'i ta ye, a si t'i ta ye, a bɛɛ bɛ taa di mɔgɔ wɛrɛ ma. A ko gɛlɛyara dɛ. Ala kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam, kira ma nin kɛ maa si la. Kira ma nin kɛ maa. N ko dɔ sababu dɔw delila ka wuli ka n'u k'u bɛn'u da, u nan'u daga ala kira kɔrɔ. U ye waati kɛ, tile damadɔ, u ti taa, u bɛ kira kɔrɔ cidenya ni fɛnw na. Kira y'u ɲininka ko tuma denbaya tɛ aw bolo wa? Ko an ka denbayaw bɛ yen dɛ. Ko n y'a fara ma, e t'a ka denbayaw kɔrɔ. O ye kira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam. U ye tile caman kɛ, u bɛ kira da fɛ, taa yɔrɔ la, u bɛ kira ka cidenyaw. Kira ko ko bon, denbaya tɛ aw kɔ ye wa? Ko an ka denbayaw bɛ yen dɛ. Kira ko a ye taa a ka denbayaw kɔrɔ ye. Silamɛya t'o diinɛ ye dɛ. Ala ye an ni n'an ka nafolo san an fɛ. Sisan sa, e yɛrɛ de b'a lajɛ, nin ye Ala ko ye, i ka i sagoya b'i bolo, i b'i ka nafolo don a la. Ala diɲɛ min nin sira in fɛ, i b'i ka nafolo don a la, o de fɔra. N'a sara, o tuma ni nafolo sanna, a taa d'e ma, e de ye ambassadeur ye a sanni kɛra Ala fɛ. O sɔngɔ, Ala ye sɔngɔ di yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn ko bɛɛ ka taa di yɔrɔ in na. A ye diinɛ dɛmɛ n'a ni n'a ka nafolo ye, o ye Ala ko a ye muminu ni san fɛ, a y'u ka nafolo san fɛ, k'a sɔngɔ ye alijinɛ ye. O tuma na, i bɛ Ala diɲɛ ɲini n'i ka nafolo ye. Ɔ, e y'a ye bi ko nin ye sababu ye, an ka taa dɛ. E bɛ k'i yɛrɛ danga fɛn min na, o fɛntigiw yɛrɛ ko ko hali n'olu denw kɛra kerecɛnw ye, k'a bɛ bɛn olu ma. U y'a fɔ, walahi. E ye mun fɔ halisa? E ma foyi faamu. E b'a la k'i n'i denw danga ko aw tɛ bɔ min na, o fɛntigiw yɛrɛ ko ko hali n'olu denw yɛrɛ bɔra bakuruba yɛrɛ la, k'a bɛ bɛn olu ma. Akbar. Ni ye exemple frappant de ye. Voilà. Tɛ mɔgɔw bɛ siran nin de e kɛnɛ ka misali don dɛ. U y'a fɔ. Donc e de b'i yɛrɛ bana yaasa. An bɛ aya de kan k'a kɔrɔ fɔ, karamɔgɔkɛ. Ni aya de kɔrɔ fɔtɔ, a bɛ yɛlɛ nin ko ninnu de kan, o ye diyagoya ye, parce que nin ye actualité de ye. Ne bɛ maa caman de ban bɛɛ ka sɛbɛ sira minɛ k'ale y'a kale. Est ce que e ka kɛnɛ, e y'i kale, e yɛrɛ tun bɛ cogo min na, e ka kaleli bɛ taa yɔrɔ la? Foyi. E b'i yɛrɛ danga don min na, e ka dugawu bɛ taa min? Yɔrɔ si tɛ. Ha, innama yataqabbalu Allah min almuttaqin wa ma kunta min almuttaqin. Ha. Kosɛbɛ. E yɛrɛ b'i kale don min na, e ka yɛrɛ danga yan taa min? Yɔrɔ si. Ni n kuranɛ y'o fɔ ko ni Ala bɛ jɔnw minɛ u ka yɛrɛ dangaw ma wa? Ee karamɔgɔkɛ, ko mɔgɔw tun y'o fɔ kira yɛrɛ balolen ko nin min filɛ ka jigin ka n'a sɔrɔ nin ye tiɲɛ de ye ka bɔ Ala yɔrɔ, Ala ka fara bɛlɛlama tasumanama jigin an kan, a ka fara sanjikisɛ kɛ fara ye k'a jigin an kan. A ma jigin dɛ. Kafiriw y'o fɔ, nka o ma jigin. O kɔrɔ ye ko kuranɛ tɛ tiɲɛ ye a? Kafiriw ye nin fɔ ala kira balo de ye ko nin min filɛ, n'a sɔrɔ nin ye tiɲɛ de ye tigitigi ka bɔ e ma yɔrɔ, k'an bɛ kuranɛ ma, o tuma an tigi Ala fara sanjilama jigin an kun cɛ kan k'an bɛɛ kun ji. Ala de bɛ hinɛ a ka jɔnw na. E nan'i fa sɔrɔ dɔ la o, e fa tun ye danga ka bila kun. E nan'i fa sɔrɔ dɔ la, e ma don o la, e fa tun ye danga ka bila kun. A sahabakɛ y'o de fɔ, a ko e tabiikɛ y'o de fɔ, a ko ni maa ma ɲɛ k'i bɛ nɔminɛli kɛ, k'i ka su nɔ minɛ koyi, o danaya tɛ ɲɛnama kan dɛ. K'i Abudulayi Masudi de ye kuma in, k'i ka su nɔ minɛ, k'o ye kira ka sahaba mun fatura tiɲɛ kan kira nɔ kan, k'i ka tugu olu nɔfɛ, ko n'o tɛ ko danaya tɛ ɲɛnama kan dɛ. O min ye sahaba yɛrɛ, danaya tɛ ɲɛnama kan dɛ. An bɛɛ bɛ labanko ɲuman de ɲini Ala fɛ. Ala kira yɛrɛ y'an kalan o de la, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. A si kana nisɔndiya ni i bilama ye k'i bɛ i kale k'i danga. Hali yɛrɛ man ka fari foni n'i ye, hali n'i yɛrɛ b'a jigiya k'i bɛ sahaba kan, maa tɛ danganiya ta i ni Ala cɛ sa. I bɛ Ala de deli a k'i sabati, i bɛ Ala de deli a ka labanko ɲuman d'i ma. Muqallibul qulub, kira tun bɛ Ala de majamu ten, ko dusukun yɛlɛma yɛlɛmaba de ye Ala ye, a b'a yɛlɛma cogo la cogo min ka d'a ye. N ko alikira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam, a ko akhiru zaman bɛ se, n'a sera k'i b'a sɔrɔ sɔgɔma cɛ ye mumini ye, wula yanni wula cɛ a kɛra kafiri ye, Ala ka bisa. Wula fɛ mumini don, yanni ka dugu jɛ a kafiriya, ko a bɛ sin k'a ka diinɛ feere ten ni diɲɛ fɛn sɔrɔ ta ni dɔ ye ten. O maa joli joli don min ye Ala falen V8 kelen na, o maa joli joli don min ye Ala falen du kelen na. A bɛ ŋanamu ŋanamu in fɛn o fɛn na arajo la, n k'a bɛɛ ye fɛn ɲini de ye, a bɛɛ tɛ fɛn ɲini ye. Ala k'an kisi k'an tanga dɛ. O tuma na maa minnu b'u u kalen k'u siɲɛ, kaleni da ye kale Ala la de ye, parce que maa caman bɛ kɛ ka jɔn kaleni de la Ala la, ka kalenkan wɛrɛw a yɛrɛ ye tɛrɛmɛnikan minnu fɔ k'olu bonya, ka kale Ala la, o de ka bon ka tɛmɛ kaleni bɛɛ kan. Hali n'i y'o kɛ fɛn min na, Ala ko ko kana o don i ni baara ɲuman kɛli cɛ. A kalenkan bɔrɔtɔ, i ka kɛfara bɔ, i ka baara ɲuman kɛ, ka continuer k'i ka wari don kalo kalo ko la, ko e y'i kale, a tɛ bɛn dɛ. Dalu tɛ i bolo lahara dɛ. Ee, e y'i kale, i y'i kale joli la Ala tɛ wa? Danga ninnu joli b'u minɛ Ala tɛ wa? E ta ye, an b'a f'i ye yan ko ni bangebaa y'i danga kalo kan Ala ko baarali kan, ko a tɛ taa yɔrɔ la wa? E to o min ye bangebaa ye, a fɔra ko bangebaa ka danga tɛ bin, nka bangebaa o bangebaa ka baara ye den bɛ Ala ko kan k'o baara so kɔnɔ, ale de bɛ den danga o kan, a bɛ taa yɔrɔ jumɛn? Yɔrɔ si. I den bɛ ka a muso mara, i kan bɛ k'e b'o danga. I den n'a a i mɔdenw bɛ kɛlɛ la seliko la, i kan bɛ k'e b'o danga. O tuma e Ala tɛ maa ka bilala yen hɔn, parce que o de b'o mɔgɔ kɔnɔ. N a bɛ dɔw yɛrɛ ɲɛna ko Ala de b'olu sagoya la. E i tɛ tiɲɛ kan, i bɛ mɔgɔw kan k'u danga. Aw yɛrɛ b'a dɔn n'aw ka karamɔgɔ ninnu ka danga bɛ minɛ, aw sara jugu bɛ halakira. Ah, bi y'a bila u b'a fɔ ko hali jugu kana dumuni sɔrɔ. A ko sujudu kelen ani ka kuluwalaw kalan k'u danga. A dun, a y'a ye k'a dɔ dɛsɛra dumuni na. Ah, kuluwalaw ye maa dangana ye. Suratul Ikhlas, Ala ka kelebanjiya sura, a tɛ kuluwalaw kɔrɔ kalan k'a dɔn k'a yɛrɛ nafa n'a ye. Tawhidu ka ban ka tawhidu kalan k'o faamu k'e e bɛ t'o kalan ko ka mɔgɔw danga. Ah, ka taa mɔgɔw tawhidu mɔgɔw danga ni tawhidu ye, o bɛ taa yɔrɔ la. Ee, o kuma ko Ala de bɛ dusukun dɔn, innahu alimun bi dhati sudur. U ye danga in tugu maa o maa la, Ala y'a bɛɛ kɔrɔta. O bɛɛ la aw tɛ ka hakika ye. U ye maa o maa danga ye a ka nkalon delila k'a fɔ ko cɛ dɔ bɔra tɔn dɔ la, ko fa wulila o la. Cɛ nana ne fɛ misiri la yan. E n'o ko kari e bɛ yen de, k'ale bɛ yen. I ko foyi t'i la, ko foyi t'ale la. Walayi, u y'a duru jamana in kɔnɔ yan ko fa wulila. Cɛ ka kɛnɛ, foyi tɛ cɛ la. Cɛ nana dɔ farala denw kan, dɔ farala musow kan, foyi t'a la. Walayi, bɛ nin jabugɔ in de bɛ sen na Mali kɔnɔ. Wala maa o maa bilala ninnu contre la, maa o maa bilala kari contre la, a bɛɛ kɛra tan, a bɛɛ foyi. Ɔ ba, ni min bilala contre la, n'o bɛ halaki, ni min fana y'a kanu, o kan ka don da la dɛ. Ah, a kanu bɛ ɲini k'e fa, sɛgɛn bɛ ɲini k'e ta tiɲɛ. A dugawu bɛ kɛ aw ye, aw tɛ yɛlɛ. A bɛ minnu danga, olu bɛ ka lafiya. I bɔ k'i yɛrɛ ɲini. Ah, ne kɔni hakili la kɔni, yanni su ka ko i la, karamɔgɔkɛ, ne tɛ bi ma danga in bila sen na dɛ. Walayi, danga man ɲi. Kaba b'an siran fo an hakili sigira, alhamdulilayi, parce que kulu kulu alaw ka girin, an bɛ siran an n'a ni amina kana na taa bɛn. Ah, nka ee ja, Ala de b'a ka jɔn kɔlɔsi foyi. Walayi, n'u ye danga in yɛrɛ tugu maa o maa la, o bɛ lafiya. Action de don koyi. E tɛ IBK taara ka dugawu kɛ don tɛ sunna o. Ko yaasi siɲɛ joli, kuranɛ kuranɛ ko kuranɛ siɲɛ bi hakɛ, yaasi siɲɛ bi hakɛ, misi joli ani dalayilu misi joli, o de o yɛrɛ taara ni IBK ye. Dɔ in fana na ye, an ka tɔgɔ fɔli bɔ a la, dɔ in cɛkɔrɔba jamanjan in, u bolila ka taa dugawu k'o fana ka palais la. O ta kɛra tileganfɛ fanga ye kalo damadɔ. Han, o ma dugawu kɛ minnu ye, olu bɛ a y'a hakili sigi. Yan Ala tɛ maa ka bila la k'a fɔ dɔrɔn ni e b'a fɔ Ala nin kɛ ninnu na nin nkalon kan. Mɔgɔw bɛ ka tawhidu dɛmɛ, u bɛ ka Ala ko dɛmɛ u sɛbɛ la. U tɛ taxe minɛna, u tɛ impôt minɛna. Taxe minɛnaw ni impôt minɛnaw ka olu danga ko Ala b'o minɛ. O tuma Ala b'aw ka bila la wa? Ni Ala sɔnna, an b'a jigiya Ala t'o kɛ. Ni Ala sɔnna a ma, an t'o jigiya ka bɔ Ala yɔrɔ, an t'o jigiya ka bɔ Ala yɔrɔ. Wa Ala b'a ka jɔn jigiya la, ni Ala sɔnna a ma. Ka mɔgɔw bɛ diinɛ kan ka a dɛmɛ, mɔgɔw bɛ diinɛ kan k'a waleya, k'olu danga tɛ fu ko hali u bɛ dumuni min kɛ k'u kana sɔrɔ. Ɛɛ, maa min bɛ don isilamɛya ni dumuni cɛ, ka dumuni kanu ni kerecɛnw ye, ka dumuni kanu ni kamɛtiw ye, aa, y'a dɔn aw yɛrɛ kan ka nin faamuya sa dɛ. Ka somaw wele ka wari da n'a d'u ma, nka isilamɛɲɔgɔn misiri kɔnɔ ka Ala deli ko hali Ala kana dumuni d'u ma. Aa, ayiwa, a yɛrɛ k'a ko ninnu suma sa dɛ. A kala ko a kana Ala don a ni baara ɲuman cɛ dɛ. Maa o maa i bɛ tɔn na, a kɛra tɔn façon o façon ye, a kɛra i kale ko o ko kan, ni ko ɲuman don k'i t'a kɛ, ee, a kɛ, a kɛ k'i ka kalini kɛfara bɔ, foyi t'a la. Bon, dɔ bɛna ɲininkali kɛ: ah bon, an ye kalini min kɛ, an m'an kale Ala la dɛ, an ye nin, an ye ɔ o le, o ti jate yɛrɛ. O min kɛra Ala la, o ka bon ka tɛmɛ min ma kɛ Ala la kan. Min kɛra Ala la, n'o Ala yɛrɛ ye sira di ko k'o wuli. Min ma kɛ Ala la kɔni, o kɔni o ye lagu de ye. O ma sigi yɛrɛ dan ko ka wuli. E kaleli min kɛ dɛ, yɛrɛ danga lagu de don, parce que i t'a dɔn, parce que a dɔw fana, i fana hakili la ko sɛbɛ ko don. N k'a bɛ kɛ ten de, parce que a la i hakili la ko sɛbɛ ko don, i hakili la ko o don kɔni. A a bɛ kɛ cogo di ni e maa tɛ jigin kuma dɔ la, maa tɛ jigin, maa minnu ma kalan, maa tɛ jigin u la koyi, parce que n'i ma kalan, e bɛ alijinɛ ɲini na. Ɔ, ni min y'i kale k'i siɲɛ, n'a ma siran Ala ɲɛ k'a kale k'a danga, tant que n'i ma kɛ tan, i ti kisi. A bɛ kɛ cogo di? O de ye maa caman bila, u bɛ sin ka tugu mazabu dɔ nɔfɛ ten, ka sin ka don ko dɔ la ten. A kɔfɛ, n'a hakika bangeni ye, i yɛrɛ b'a faamu fana. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. A kana sɔn kaleni ka don a ni baara ɲuman cɛ dɛ. Baara ɲuman ye jumɛn ye? Maa minnu i b'i cɛsiri Ala batoli fɛ, i b'i cɛsiri seli fɛ, i b'i cɛsiri sun fɛ, i b'i cɛsiri jagabɔ fɛ, i b'i cɛsiri a silamɛya baaraw fɛ, i bɛ Ala ka yamarukanw labato, i bɛ Ala kira ka yamarukanw labato, sallallahu alaihi wa sallam, Ala kira taasira minɛ, o de ye baara ɲuman ye. K'i kale k'i t'o kɛ, o tɛ hɛrɛ ye dɛ. K'i kale k'i bɛ fara o lagosibaw kan, o tɛ hɛrɛ ye dɛ. Parce que silamɛya o silamɛya, ni seli bɔra a la, sun bɔra a la, jaga bɔra a la, a hiji bɔra a la, o tɔ ye jumɛn ye? A et puis u bɛ ka faridaw de fili ka sɔrɔ ka dɔn don diinɛ na. Ɔ, hali n'i ko dɔn bɛ daga, i bɛ se k'a fɔ ko suna don, i bɛ se k'a fɔ k'a kanunen don, i bɛ se k'a fɔ ko farida don. Mais e bɛ farida bɔ a la, min yɛrɛ sɔsɔli bɛ min kan, dɔ ko a bɛ daga, dɔ ko a ti daga. O kuma fila dama de bɛ nin fɛn ninnu nɔfɛ. A bɛ daga a n'a tɛ daga. Silamɛ wuli ka kɛlɛ ko nɔ min ye farida ye, min y'a jɔsen dɔ ye, ka dulɔki bɔ o fɛ k'o t'a dɔ ye. Ɔ bɔn, kuma minnu b'an da ko a na kuma, an bɛn'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye sisan. A na kuma ko seli ko a nana kɔsa fɛ de, o kɔrɔ ye a nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ silamɛya la. Ne ye nin kuma in ɲɛfɔ, nka a bɛ se ka cogo di? Nka a bali, an bɛ to ka segin a kan, mɔgɔw bɛna faamu dɔɔnin dɔɔnin, inshallah. N'o tɛ, aa, mɔgɔ tɛ marché fɛn caman kɔ bi, u nana kɔsa fɛ dɛ. Ah, u nana kɔsa fɛ dɛ. N'i ye robinet ni courant bɔ a karamɔgɔ fɛn o fɛn ka du la sisan, u bɛ yɛlɛma kɛnɛma. Aa, olu ye kɔsafɛ fɛn nalenw ye dɛ. Jamanadenw bɛ wuli bi ka faama gɛn ka bɔ fanga na ni kuranko y'u b'a la. Kuran ye kɔsala ko ye dɛ. O bana fɛn na kɔsaya, o tɛ foyi bɔ a daraja la. Ni réunion kɛ salle n'a nana k'a bɛna conférence ba kɛ, ni président kan ka ye yen, ale de laban bɛ na. N'a ɲɛmɔgɔya bɛ minisiri bolo, tɔw bɛɛ bɛ na, ale de laban bɛ na. Hali misiri yɛrɛ, n ko alimami de laban bɛ na. Ah, ɔ, ko tiganikuru la kunbaba, parce que mɔgɔw labɛnna de, u bɛna baara min kɛ, k'u labɛn ka bila a ɲɛ. Parce que seli, n ko kuranɛ ko a ma de ko wa innaha kabiratun illa ala alkhashi'in, ko fɛn min don, a kelen. E ma ye, Musa ye kira bila ka taa tɛrɛmɛ ko ko nɔgɔn tɛ, ko a ka hali duuru min tora, Musa kun ko ko kira ka segin ka taa tɛrɛmɛ. Kira ko ko ale maloyara, ko a ka ɲi ta. Bana fɛn min n'a ka gɛlɛn, k'a bɛ ko daminɛ ni sina ka o ta ka bila a la k'a bɛɛ dafa, ee, o ye kodɔn diinɛ ye. Sabu olu ka kuma in kɔrɔ ye, kabi silamɛya na don ani sun kun ka na ɲɔgɔn fɛ, ani seli ka na ɲɔgɔn fɛ, ani jaga ka na. Ee cɛ, kafiriw ye nin fɔ ka kɔrɔta. Ko kafiriw ko kuranɛ dafalen de tun kan ka jigin. O m'o ɲini wa? Aa, kafiriw, parce que kuma ninnu tɛ kelen ye, nka u man jan ɲɔgɔn na. Hali adamaden yɛrɛ bɛɛ de bɛ na ɲɔgɔn fɛ yan. Kuma kɔrɔ t'o ye wa? Adamaden bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn fɛ yan wa? Hakili de bɛ na laban na, o de man bon a bɛɛ ye. Hakili o min ka bon n'a bɛɛ ye, k'a fɔ kari ye adamaden ye, a bɛ kodɔn, o tɛ hakili ye wa? O de tɛna laban na wa? Ka se fo den san 10 ni dɔɔnin ma, i tɛ i t'a jalaki kosɛbɛ, parce que k'a hakili ma dafa fɔlɔ. Allahu akbar. Ka san 10 ni kɔ, hali Ala yɛrɛ tɛ sɛbɛnni k'a kan k'a ma hakili sɔrɔ fɔlɔ. Ko kalimu kɔrɔ taara ka bɔ maa sababu, nka denmisɛnnin t'a la ko f'a ka balikuya, o de ye a ka hakili sɔrɔ. Nin ma hakili sɔrɔ fɔlɔ, o kumana Ala yɛrɛ tɛ fɛn sɛbɛn a kun. An kɔni b'a a kalan kow la, k'a ladabu, k'a taziru, a banna. Nka an t'a kɛ daga bilen a da la, parce que a hakili ma na fɔlɔ. A bɔn, hakili min n'o o bɛna laban na, n'o taara don o don, i taara koyi. Wa seli bɛɛ komi hakili de. A ye kuma faamu. Ale nana kɔsa fɛ dɛ, nka n'a taara dɔrɔn, i ka diinɛ taara. A ye kuma faamu. Ɔhɔ, bari a bɛ fɔ minnu fatura k'olu ma seli, ko parce ko seli ma k'u ɲɛna. A o t'a bɛɛ ye dɛ. Dɔw fana fatura, dulɔ min ma haramuya u ɲɛna dɛ. Munna o ɲɛ tɛ fɔ? Dulɔ min ye jogo ɲumanya ye. Ɛ, dɔw yɛrɛ fatura ka sɔrɔ mutahina yɛrɛ tora a ba y'a layidu wɔɔrɔ yɛrɛ, o ma jigin olu. O ma k'olu ɲɛna. O y'a dɔn, da ma s'o ma dɛ. Ayiwa, maa caman yɛrɛ fatura Mali la yan ka sɔrɔ mawuludu kɛnɛ sigi ma daminɛ. Y'a dɔn, olu bɛ kira fɛ dɛ. Aa, ɔhɔ, o tuma na an ka sabali, an ka sabali. Nin kuma ninnu tɛ kuma fɔcogo ye. Ala y'a ka diinɛ na dɔɔni dɔɔni, a dafara. A dafalen min, a ko minnu ma: ya ayyuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. A t'a tɔmɔ tɔmɔ bilen dɛ, a b'a bɛɛ de ta k'a a seko k'a bɛɛ la. N'i dɛsɛra yɔrɔ min lahara, o k'i ni Ala cɛ. N'a ka d'a ye, a bɛ yafa i ma. N'a ka d'a ye, a bɛ nɔ minɛ n'a ye. Seli ma na minnu ɲɛna, olu nɔ tɛ minɛ seliko la, parce que a ma na u ɲɛna. Nka n'a kun nana u ɲɛna, n'u banna a ma, u bɛ kafiriya. Seli ma na min ɲɛna, an tɛ segin ka t'o ka kuma ta dɛ. N'o don, kɔrɔn k'i ɲɛsin kɔrɔn ma, o ma kɛ dɔw ɲɛna. O alikaba, k'i ɲɛsin alikaba ma, o dɔw ɲɛna. Dɔw ka fatura kalo 16 in kɔnɔ, u ɲɛ tun bɛ seli k'u ɲɛsin Betul Mukadasi ma, Betul Makadisi, u tun bɛ seli k'u ɲɛsin ma, olu fatura. U y'olu ɲininkali kɛ min kɛ, Ala ko k'u dun ye min kɛ, o b'olu ye, u t'u ka limaniya tunu, u t'u ka seli baraji ye dɛ. Wala misali ka ca 120 ye, an bɛ se ka min f'i ye ni Ala sɔnna a ma, min b'a jira ko seli nakɔsaya, o tɛ foyi bɔ a daraja la. A nakɔsaya, n k'o tɛ foyi bɔ a daraja la. Wa seli, n'i ye seli lajɛ, a nana fɛn caman ɲɛ, olu bɛ jate jogo kɔnɔna fɛ. Seli nana fɛn dɔw ɲɛ, olu bɛ jate jogo de fɛ. K'a di jogo ka ɲi, a jogo yara dulɔminna kɔni, jogo kɔni man ɲi. A dulɔ haramuyara tuma jumɛn? An ka dulɔ haramuyara Madina de. Magansigi in fana bɛɛ kɛra dulɔ kuma haramuya. I komi magansigi bɛɛ kɛra cogo min na ni seli kuma kɛ ye i ka fɔ la, o tuma na o cogo kelen in na, dulɔ fana kuma haramuya ye. Mɔgɔ si tun tɛ se k'a fɔ ko dulɔminna jogo ka ɲi. O tuma nin kuma ninnu tiɲɛw tɛ dɛ. Seli magɛlɛya don. Seli filɛ, seli tɛ ko nɔgɔn ye dɛ. N'i tɛ maa jɔlen, i tɛ ka seli matarafa dɛ. Kɔrɔkɛ, maa maa tɛ maa jɔlen, a tɛ ka seli matarafa. Ne m'o f'i ma deli k'a f'i ye n ko dɔ de ka a ka ko k'a fa ka kerecɛnya sababu de bɔr'o la. Fa tun bɛ baara la minnu bolo, u y'a ye a tɛ seli. K'u ko karisa, mun na e tɛ seli, i dun ye silamɛ de ye? A ko tuma anw t'o fɛ mɔgɔ la, i ma i ka k'i ta ye, walima n'i t'a ta fɛ, anw ta seli man ca dɔn ta la. Ko fa de doncogo filɛ kerecɛnya la. Hali ɲa di taabolo caman bɛ yen, selibaliya ye maa caman don a la. Selibaliya ye maa caman don a la. Ko fɛ yen, ko kamalen delila ka ne ɲininka k'ale bɛna taa aventure la, n'a fɔra ko est ce que o ni seliba in bɛ taa, ko kuma bɛɛ i bɛ seli ma. Awɔ, n'i y'a dɔn ko i tɛ sa aventure la yen, i bɛ se k'a bila fɔlɔ. N'i y'a dɔn ko maa tɛ sa aventure la, n ko tuma i n'a a bila fɔlɔ, n'i nana tuma min i na seli. N ko nka n'i y'a dɔn ko saya kɔni bɛ se k'i sɔrɔ aventure la yen, ee seli dɛ, seli dɛ. E ni filen ni galama mana ci ɲɔgɔn na dɔrɔn, sɔnɔgɔya bɛ se ka kɛ seli dabilali la ten. Mais tɔn wari sara dabilali kɔni, o tɛ ko nɔgɔ ye dɛ. Han, don si t'a mɛn n'a ka di i ye tɔn wari sara, n'a man di i ye a to yen. O kɔntan an yɛrɛ bɛ ka dimi mɔgɔw kɔrɔ, dɔw bɛ tɔn wari sara ko dɔw bɛ dɔ suɲɛ a la. O bɛɛ kɛlɛ bɛ yen. Dɔw tɛ sɔn k'a sara, dɔw bɛ tɔw ka saralen bi, o bɛɛ ye kɛlɛ ye. N'o tɛ an ka to k'a fɔ hali n'i ma tɔn wari sara, hali n'i ma na tɔn réunion na, hali n'i y'a wari dun, foyi t'a la. Ɛ e a b'a fɔ ko hali ni mɔgɔw ma na misiri la, ko foyi t'a la. Nka ni min ye tɔn réunion bila, a bɛ fɔ k'o ma kɛ tɔnden ɲuman ye. An ko silamɛya tɔn réunion kɛyɔrɔ de ye misiri ye. An bɛ fara ɲɔgɔn kan misiri de kɔnɔ siɲɛ 5. Ee, misiri ye cɛbakɔrɔw ta yɔrɔ ye dɛ, kamalenkɔrɔw ko kamalenkɔrɔ cɛ fila ni tila, u bɛ to k'a fɔ ten bamanankan na. Ee, misirila taala kɔni ye cɛ 100 yɛrɛ de ye. Cɛ o cɛ sɛbɛ bɛ misiri ma, fajiri, seli fana, fitiri, safo, seli waati 5 in, k'a daminɛ fajiri, seli fana, lansara, fitiri, safo, nin seli waati 5 in sɛbɛnnen filɛ tableau la. I ye cɛbakɔrɔ o cɛbakɔrɔ ye k'a bɛ nin matarafa jama na, kira ko k'a ka seereya ka limaniya kan. N'i ye nin kuma ninnu fɔ, i bɛ t'u kan bɛ hamamatul masjidi, o tun bɛ kira ka misiri kɔnɔ, o bɛ jahanama kɔnɔ. Hamamatul masjidi ma na seli la koyi. O y'a dɔn de ko n'i ye misiri matarafa, ko mɔgɔw b'i bonya. A yɛrɛ ye misiri matarafa. Ɛ Abubakar bɛ, Umaru bɛ, e ye fɛn mɛn olu la? Ɔ, ça fait komi ko dɔ hakimu dɔ y'o fɔ kɔsa in na, a ko kow yɛrɛ kan ka bonya mɔgɔw bolo ni min ye, u bɛ ko de lagosi n'o ye. O kɔrɔ ye misiri matarafali de ye bɛ mɔgɔw ka danaya da i kan, a b'i ka limaniya seereya. O tuma na maa minnu bɛ yen n'olu tɛ silamɛ ɲumanw ye, o dɔw bɛ misiri matarafa diyagoya la k'u yɛrɛ wajibiya ka misiri matarafa walasa bonya min bɛ da misirilatalaw kan, o ka da u yɛrɛ kan, ani walasa k'u ka munafigiya dogo. A b'o cogo kelen in na, muso jogojugu dɔw bɛ yen, u bɛ fini suturalen ta k'a don walasa fini suturalen donna ka bisigi ɲuman min bɛ kɛ n'o ye, o ɲɔgɔn na ka kɛ ni ale yɛrɛ ye, nka a bɛ sɔn juguya k'a jukɔrɔ. Bon, o min ye a yɛrɛ don ko bonya kɔnɔ sa, o ko yɛrɛ hɔrɔma kama, n'i tilala ka na ko yɛrɛ lagosi ni o kɛwale ye, o ye hikima ye. I b'o de mɛn an fɛ yan. Ɛɛ, seliko y'a ɲɛ, selilaw yɛrɛ bɛ ko dama min kɛ. Cɛ, ka to k'a fɔ selilaw bɛ nin kɛ dɛ, a ye to k'a fɔ a kɛrɛfɛ, a yɛrɛ ka munasaba ninnu, a ye to k'o fana fɔ a kɛrɛfɛ sa, ni ladiriya ye tiɲɛ ye. Selilaw bɛ ko min kɛ yan, aw ka fɛn ninnu kɛbaw, munasaba ninnu fana kɛbaw de b'o ko kelenw na yan. Wala wala. Mais don siw da tɛ maga aw ka munasaba, i t'a mɛn jamais an fɛ yan ko mawuludukɛlaw bɛ tan, ziyarakɛlaw bɛ tan. I t'o mɛn abada. I bɛ seli de mɛn, o min ye farida ye, ko selilaw bɛ nin kɛ, selilaw bɛ nin kɛ. A dun bɛ o mɔgɔ kelen ye. A fɔra a ye o k'a bɛɛ ye mɔgɔ kelen de ye. Hali o, i bɛ ka misiri kɔnɔmɔgɔ minnu lagosi dɛ, o misiri kɔnɔmɔgɔ kelenw de bɛ ji minɛ yɔrɔ la yen. Caman bɛ taa kɛ balontan terrain na, olu ma taa ko wɛrɛ la, k'olu ta bɛ jiko de la. I ko maliyɛn ma ko dugawu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, maliyɛn bɛ taa yen. I bɛ ka minnu lagosi misiriw kɔnɔ dɛ, o maa kelenw de bɛ balontan terrain la, ji minɛ na yen. An ka sabali dɛ, an ka bato ninnu to nɔ na ko tuma na, a kana Ala don an ni ko ɲuman cɛ. Ahan. Wallahu, ko Ala de, samiun, Ala de ye mɛnni masa ye, alimun, dɔnni dunge don. A bɛ min fɔ, Ala b'a mɛn. A bɛ min fɔ, Ala b'a dɔn. E ye kuma minnu f'i yɛrɛ ma, Ala b'a dɔn. Ŋaniya min kun b'i la o don, Ala b'o dɔn. I y'a ye kow yɛlɛmana, kow falenna, tɔn ɲɛmɔgɔw yɛrɛ t'u cogo la bilen. I t'i yɛrɛ, i ti dɔ far'i sen nɔ kan. Han, kɔrɔkɛ, dɔ far'i sen nɔ kan dɛ. Ni coronna ka tɛmɛ nin kan, a bɛ gɛlɛya dɛ, parce que maa caman maloya bɛ ka jɔn Ala de fɔ. Dɔw tun ye min da u kɛlɛ ɲɔgɔn kan ka kɔrɔ, anw bɛ tan, anw ka karamɔgɔw tɛ sɔn nin ma, anw bɛ tan, anw y'a don tan, anw y'a bɔ, ko bɛɛ tiɲɛna u yɛrɛ sigilen. N ka ko dulomaba dɔw bɛ yen, aa, o dɔw jigi misɛnyara dɛ. O dɔw, n'u dɔw dɔw fɛrɛ la, olu b'a fɔ de ko anw coronna, ko an tɛ se ka bɔ bilen, ko nka ko an yɛrɛ y'a dɔn ko tiɲɛna. U b'a fɔ dɛ. Yata a ɲɛ bɛ takibirukɛla caman na misiri in na yan. Ne bɛ da ye a kala a kala. Caman ye mɔgɔkɔrɔ ye. A kala a kala. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Halisa Ala bɛ kɛ ka kuma sɔn ji la ko Ala yɛrɛ t'a minɛ lagu ma. Lagu ye jumɛn ye? Kalo kalo kan. O kɔrɔ ye di? Kuma minnu yɛrɛ bɛ na dɔrɔn, kalini minnu bɛ na kuma tɛmɛ sira fɛ ten kelen, walima kalini minnu ni Ala t'u jate. O kɔrɔ ye silamɛya yɛrɛ kɔnɔ kalini tɛ. Kumakan minnu jɔn b'i kali ni kumakan minnu ye, olu dɔ tɛ. O bɛɛ de bɛ don lagu kɔnɔ, ko Ala yɛrɛ ta a minɛ n'o ye. Ɛ, ne tɛ maa dama min y'a kali a ka diɲɛlatigɛ la, n'o bɛɛ ka diɲɛlatigɛ kun tiɲɛna, a mɔgɔ tɛ tile k'u kali a k'a b'u n'u ka diɲɛlatigɛ cɛ, a b'u n'u dayɔrɔ cɛ, ni tiɲɛ tɛ, nɛgɛ ka k'ale sata ye, ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ tɛ. A bɛ taa nɛgɛ la, a bɛ segin nɛgɛ la, Ala bɛ hinɛ a la, Ala tɛ foyi k'a la. O caman kɛra, mɔgɔw b'o kalama. O maa dama min y'i kali ni tiɲɛ tɛ, ko sanpɛrɛ ka jigin olu kan, ka sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ tɛ, fa dɔw bɛ to k'a f'u da jukɔrɔ ko asafurula. U b'a fɔ walayi, u b'a fɔ. Ah bon, o ye ko kolankolonw ye. Jango Ala ko yɛrɛ kɛli la, Ala ko sɛbɛlama kɛli, e de bɛ ka i ka kɔnɔsotɔmɔkanw don i n'o cɛ, k'e y'i kale, e y'i kale, e y'i kale. An ka fɔ sa ko kaleni yɛrɛ bɛ minɛ sa, mais e y'i kale karamɔgɔ ye don min na, o ni bi ye kelen? Ah, ɛ, don min na e b'i kale, karamɔgɔ ko fɛn o fɛn ti daga, bi karamɔgɔ ko k'a bɛɛ bɛ daga. Kabi ye kaleni ma ban, a banna o, parce que e tun y'i kale min kan, o tɛ nin ye o. O ye Ancien Testament de ye. Ok, ayi, a kɛra fila y'an bolo yan sisan koyi, version 1 ni 2, Ancien Testament ni Nouveau Testament, parce que o de y'a to chrétien ko ka d'a mɔgɔw ye, parce que o fɛn de bɛ, o fɛn bɛ chrétien de kɔnɔ, Ancien Testament ni Nouveau Testament. U yɛrɛ bɛ to ka ɲɔgɔn ye, u bɛ fɛn dɔw, u bɛ hakili jagabɔ kɛ fɛn dɔw kan. Bon, o tɛ silamɛya la. Bon, ni n'o fɛn façon ka di i ye dɔrɔn, i b'a ye dusukun bɛ min ka taa chrétienw de ma, parce que olu de fɛ yen, u bɛ fɛnw lajɛ, hakili jagabɔ bɛ to ka kɛ kow kan. U bɛ fo chrétien ya tɔnbaw n'a fɛnw, o bɛ yen, o bɛ diɲɛ ka jɔ chrétienw la, a ka ca, a bɛ yen, a b'u yɛrɛ ka fɛn taabolo la. Nka o tɛ silamɛya la dɛ. Fɛn o fɛn kun ye haramu ye, Ala kira balolen Ni Ala kira fatura k'o haramuyali to sen na, sallallahu alaihi wasallam, o to haramuyali bi to fo ka taa dugukolo meleke, maa tɛ se k'o daga. O b'o cogo la, fɛn o fɛn kira taara k'o dagalen to fo ka taa Ala kira, fo ka taa dugukolo meleke, maa tɛ se ka o haramuya. O tuma na, Ala t'a minɛ a ka billaghwi fi aymanikum, a bɛ kalo kalo kan minnu fɔ ani kuma tɛmɛ sira fɛ, walahi, minnu bɛna mɔgɔw da kɔnɔ, walahi nin bɛ tan, walahi nin tɛ tan, ko Ala tɛ jɔnw minɛ o ma. A n'a yɛrɛ bɛ kuma minnu fɔ fɔ a bɛɛ ni nin cɛ, a bɛɛ ni nin cɛ, kuma ɲɛnamaw tɛ, kaleniw tɛ, ko Ala tɛ an minɛ o ma. Nka Ala de b'a minɛ jumɛn ma? Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Ko nka Ala de b'a minɛ fɛn ma sa, dusukun mana min baara, dusukun mana fara i ka kaleni min na, e yɛrɛ y'a dabɔ a kama k'i kalen, walahi n bɛ n kale Ala la, nin ko in ne tɛ nin kɛ nin cogo in na tan, walima nin ko in fo n ka nin kɛ. Ni silamɛ y'o kɛ, kiri b'i nɔfɛ o kaleni na. N'i k'i bɛ segin ka bɔ o ko kɛli ma, walima n'i k'i bɛ taa o ko kɛli ma, f'i ka kɛfara bɔ. Nka o ko in fana min filɛ o ye, o yɛrɛ tɛ boli Ala ka faridaw n'a ka fɛnw na. Ala ye fɛn minnu farida, Ala ye jɔn yamaru ni ko minnu ye, e tɛ se ka kale Ala ka farida la k'e b'i kale k'e t'o kɛ. O masala, ne de ye n kale ko n tɛ seli fana seli bi, o bɛ ɲɛ wa? Ara, o bɛ ɲɛ? Non, ne tɛ se ka seli bi parce que ne ye n kale ko n tɛ seli fana seli bi, o bɛ se ka kɛ wa? Ɔ maa tɛ mo tɛ kaleni bɛ se ka kɛ fɛn minnu na, o ye i yɛrɛ ka ikhtiyaru b'i bolo ko minnu na, i y'i kale o dɔ la. Masala, i y'i kale k'a fɔ i balima ye karisa, e y'i kale k'i ti don a ka du kɔnɔ bilen, a kɛlɛla, i dimina, i y'i kale karisa ka so, i ye n kale Ala la, ne se ti bila a ka du kɔnɔ bilen, a ye fɛn min kɛ n na. Mana o taa wolo sinji tigɛli de la. Mana Ala ye kangari da fɛn daminɛ na ko kumana i y'o ŋaniya min ta i dusukun na k'i kale k'i ti don a ka du kɔnɔ yan, an tɛmɛna kuma min na, a kana Ala bana minɛ ni ɲumanya cɛ. E dun filɛ ka Ala don i ni sinjitugu cɛ, ka wuli ka taa bɔ i balima ye ka ɲumanya k'a ye, filɛ ka Ala don i n'o cɛ. O kumana k'i ka i bɛ o kali ni façon, i b'olu kɛfara de bɔ, i bɛ kɛfara bɔ olu la. Kumana i bɛ taa i balima fɛ yen, fala haraj. Wali i kale k'i tɛ fɛn di maa ma bilen, i kun bɛ to ka ɲumanya kɛ maa dɔ ye, a nana ko dɔ k'i la, i dimina, adamadenya, adamaden adamaden de, i dimina, i kale k'e tɛ hɛrɛ k'a ye bilen, i kale k'i ka dɔrɔmɛ ti d'a ma bilen. Bon, e dusu nana da, i yɛrɛ nana ye tiɲɛ na i balima fantan don, i kan ka hinɛ a na. Bana e dun y'a dabɔ a kama k'i kale, kuma tɛmɛ sira tɛ ten, i y'i kale Ala la de k'i t'a kɛ. Bana sisan sa, i bɛ kɛfara bɔ, kale ni kɛfara bɔ, ɔ i bɛ tɛmɛ n'i ka ɲuman ye, foyi t'i sɔrɔ ni Ala sɔnna. Wallahu ghafurun halim. Wa Alahu taala de ye kafari masa ye, muɲu masa don. An bɛ kuma surunya yan. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، ورزقا واسعا، وقلبا خاشعا، ولسانا ذاكرا شاكرا، وحلالا طيبا، وتوبة نصوحا، وتوبة قبل الموت، وراحة عند الموت، ومغفرة ورحمة بعد الموت، والعفو عند الحساب، والفوز بالجنة والنجاة من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار. رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.